Ko karamɔgɔ kɛ ka so a bɛ fɔ assalamu alaikum. Salamu alaikum karamɔgɔ kɛ. Wa alaikum assalam. Rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. A sigiyɔrɔ bɛ. Sɔgɔma fɔlɔ. A bɛ ten. O ɲɛna. Juguman tɛ. Dugu gɛlɛyara. U bɛna na bɔ i fɛ ka filɛ. Awɔ. Ok. Baasi t'a la. I n'a kun ɲɛna. A bɛ ten. Hɛrɛ bɛ yen. Hɛrɛ bɛ yen. Mɔgɔ baasi foyi tɛ. bɛɛ ka kɛnɛ. Bɛɛ ka kɛnɛ. Ala k'an dɛmɛ. Ani ce. Ala sababu Ami. Ala ka dɔn. Amina. Ce. Kibaruya jumɛn? A bɛ yen bɛ sɔrɔ an fɛ. Bon sisan karamɔgɔkɛ. Ale fana tun bi fɛnkɛ la Montpellier la o. Bon ale yɔrɔ na bon n tɔgɔ ko Faransa. Faransa. Ayi ne fana nana filɛ bon modèle don fɛ quoi. Donc ko n bɛna i bi ɲɛ ma n'i bɛna se ka. A faamuna. Voilà n bɛna tɔgɔ changer karamɔgɔ. I bɛna tɔgɔ changer. I bɛna. I bɛ tubi i bɛna tɔgɔ de changer. I bɛna tubi. Baasi t'a la. O ɲɛna. I n'a kun ɲɛna. Haya. I sera ne fɛ kɛ yan. O ɲɛna. A bɛ diya n ye karamɔgɔ. A bɛ diya n ye karamɔgɔ. Ami. N'i ko i bɛ tubi fɛ i ko ɲuman kɛ. Adamaden. Haya. Tugu Ala t'a na. Tiɲɛ don. Ko ne ye denmisɛn ko ne ye mɔgɔkɔrɔba ye o bɛɛ si t'a ɲɛ Ala t'a ɲɛ an ma ɲi ka ɲinɛ o kɔ an ma ɲi ka ɲinɛ o kɔ e yɛrɛ b'a yira adamaden n'i ma tubi i tɛ se ka sigi Ala ka ko nin a bɛ ten a bɛ ten nɔ i m'a ye i n'a kun ɲɛna fiyewu i banba la mais n'i bɛna tubi o kɔni ka ɲi mais i bɛ banba a tanaw minnu bɛ yen Ala tɛ sɔn min na il faut i k'o da n bɛna se baasi t'a la n bɛna taa ni dɔ ye an y'a yir'i la haya a kɛ silamɛ jɛnɛya o man ɲi jɛnɛya n tɛna jɛnɛya kɛ karamɔgɔ fanɛba i kan k'o bɛɛ lajɛlen bonya bangebaaw o bɛɛ lajɛlen bɛ bonya baasi t'a la silamɛya fan fɛ kana mɔgɔ juguya kana mɔgɔ dabali ka n'i ye ko nin ko man di ne ye o tɛ an bɛɛ kelen don n'i donna silamɛya la a ka di mais n'i m'a faamu a ka gɛlɛn i bolo ne bɛna se karamɔgɔ i bɛna se o ka ɲi fɛ ale yɛrɛ bɛ diya ne ye awɔ n'i sera ka tugu o kɔ ayi alihamudulilayi silamɛya na man ɲi k'o bila mais n bɛ min fɔ i ye e bɛ banba jɛnɛya ko i b'a dabila mɔgɔ tɔɲɔ sonya ninnu bɛɛ ne yɛrɛ tɛ ale la ka kɔrɔ i bɛ ninnu bɛɛ bɔ i bolo la n tɛna o kɛ baasi t'a la mais e tun bɛ wulu ɲimi wa i b'a ɲimina fɔlɔ la wulu kɔni n b'a ɲimi lɛɛ don n b'a ɲimi i bɛ lɛɛ fana ɲimina fɛnkɛ dɔrɔ i b'a min n bɛ dɔrɔ fana min i b'a anu sama mais i bɛ banba dɔrɔ min i b'ale fana dabila tiɲɛ don n bɛna dabila falisogo i b'ale fana ɲimina n b'a ɲimina baasi t'a la fana mais sisan komi i bɛna tubi n bɛna tana dɔɔni yir'i la komi a tɛna dan bi ma n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban a bɛɛ bɛ nɔgɔya i bɛ banba sisan falisogo kana ale ɲimi lɛsogo i kana ɲimi i bɛ kuma faamuna dɔrɔmini a dabila dɔrɔmin man ɲi yɔrɔ kelen de la parce que a kasa a man ɲi n'i ye n'i ko i kɛra silamɛ ye ka ban n'i y'a dabila a bɛ diya n ye fewu wulusogo nin i b'a dabila mais ne kɔni b'a la ko samɔgɔ ni wulusogo kɔni baara la dɛ mais ale fana dabila
Kuma be. Ne ko wulu so kana dum est-ce que ne bina se ko na. Wulu so ko wulu ti dum le ti dum su bali. No ne manara ne bina se de. Le monde part en couille. Après e ko wulu so go le so go su fa na nu be bor so go to be mi. Kam na wulu ne tna se de. Ne tna se. Il est so ko ta la ko ne tna se de. Karamo ako so ma follow. Iloti. Ai, karamo ako so ma follow. Ani ke follow. Na le ko be bala ni netina se. Ka fara wulu ni kani. Nkina se. Ba ta alhamdulillah. Ibina na ko fe. Neta dolo. Bidin dumuni. Dumuni ko ka gele na be. Fɛn ala ta ye. Ni fɛn bɛ ala ta ye. Sisan dumuni ko fan fɛ ayi an ma bali dumuni bɛɛ la kɛra kɔmɛ i diɲɛ ɲɛfɛ o i ma ɲi k'o dabila mais ni min ma ɲi min ma a bɛ fɔ dɛ